Ema do restaurant yime buffet restaurant classique restaurant mi ni sanuyalen do wa a dumuniw kelen na bɛɛ lajɛlen de ka di n'i bɛ kilasi kɔ i bɛ taa restaurant yime buffet ale kɔnɔna la wa sunkalo kɔnɔna in na u kelen do ka u ka dumuniw ni ka o kɛ sɔngɔ damatɛmɛja ye n'u kelen do ka promo ka o boloda i bɛ se ka pla 37 ni ka o ta sɛfɛ wari dɔrɔmɛ 500 o de la awɔ sɛfɛ wari dɔrɔmɛ 500 ne ma fili wa e fana ka taa ni ka galon bɔni da restaurant yime buffet filɛ nin ye Bakɔ Jikɔrɔ ni golfu ale kɔnɔna la misiri wa min o kɛrɛfɛ u kɔni u kelen do ka u ka dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye sunkalo kɔnɔna ye o la 100 o 100 ka 50 ni ka o bin ka bɔ u ka dumuniw olu sɔngɔ la ni o ye weekend kɔnɔna ye don gansaw la sa sɛfɛ wari 1000 i bɛ dumuni o dumuni ka di ye i bɛ o ta restaurant yime buffet ale kɔnɔna la o kuma la sa e maa min bɛ yen nɔ k'i bɛ fɛ ka galon bɔni da taga i kunda restaurant yime buffet ale kɔnɔna kan u ka nɛgɛjuru sira 71 48 54 52 wa dumuni sugu o sugu n'i b'a ale nɔfɛ a bɛ restaurant yime buffet o kɔnɔna la restaurant yime buffet kɔni nalen don maliyɛnw olu lafiyali kama kɛrɛnkɛrɛnnen na sa bamakɔkaw o kuma la boli ka taga i ka ɲɛna dumuniw ni ka o ta restaurant yime buffet ale kɔnɔna la. Les femmes interpellent 12 terroristes atteints Fadimata, Menaka. Incendie à Bamako, Lafiabougou hier lundi. Blinken annonce un cessez-le-feu de 72 heures au Soudan. Mesdames et messieurs, bonjour à toutes et à tous et bienvenue dans ce flash d'information. Comme je vous disais dans les titres, les forces armées maliennes femmes ont interpellé 12 terroristes et récupéré une importante quantité de matériel suite à une opération d'envergure menée samedi dernier dans plusieurs secteurs de la région de Menaka. Bien aussi indiqué dans les titres, un incendie s'est déclaré lundi dans la décharge de Lafiabougou suite au jeu chauffouré entre les jeunes quartiers et les agents du regroupement d'intérêt économique GIE. Le chef de la diplomatie américaine, Anthony Blinken, a annoncé lundi que les généraux rivaux dans le conflit au Soudan avaient accepté un cessez-le-feu de 3 jours, tout dans le pays pour tenter de mettre fin aux violences. Actualité hors du pays, le président sénégalais Macky Sall a fait part samedi à Dakar de sa disponibilité à dialoguer avec toutes les forces vives de la nation, soulignant que cette démarche devra se faire dans le respect de l'état de droit. Au moins 9 civils tués et 61 blessés dans une attaque perpétrée par des groupes armés terroristes à Gata qui a visé tôt samedi matin la zone aéroportuaire de Sévaré dans la région de Mopti dans le centre du Mali selon un communiqué de la cellule de communication du gouvernorat de Mopti. Mesdames et messieurs, l'orgueil est un petit monstre qui nous fait croire que nous sommes supérieurs aux autres, étant donné que nous ne sommes rien, nous n'avons rien. Ici s'achève ce flash d'information. Merci à vous pour votre adorable attention. On se dit à demain, Inch'Allah.